بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الهاج ماد سمبد بي السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نبنج ماد بكر سيسا كروكم بافو نتلي أمبا بافو بسم الله تبارك الله أمبكم وكراني أن واتي أبلاي أمبني واتي أيوة كرمو ماد نعم hakili mawko ko jinye kono ko soro ko yera kun soro nyogon tula o yeche tokodi abla yera kun soro mo ndo soro la Allahu akbar niya mebe soro kuma fo otuma soro be ibi kolola niya mebe soro ko kuma fo otuma soro ibe kenala Allahu akbar niya mebe soro ko kuma fo abla otuma soro ite mo bolo de ibi yera sagola Allahu akbar yera kun soro abla mo ndo soro la Allahu akbar no to chema inche bolo de Allahu akbar o hakili makela ko kli ko hakili nyogon tula o yeche oye ablay kilo akli ñu konté Allahu akbar akli te dore ngoy alay adama de fusani dan fem bela jeli ni hakli ndi Allahu akbar yayi wa hakli ma fem mana hakli jagabo ablay bi bonyo da Allahu akbar ma fem ne ate bar ne hakli tala fato hakli te fatola ni bagam bela jeli abe ken ngoma ayu ali adama de ni ne kenet bi lay foytila nga haklitila ablay o yira sa wakala de Allahu akbar bali ba so ko bema ala kan gisi aba foda ba ambe to ka fongo ci ngo karsa ngo hakli tando no furima ni lagosite nyina ma ko na katemaka kabako haklinta be son ko bema ani ngo mulu bali be kaka ayu aba ku jeni ni o makruba hakimo kelen ko doni yero doni montula o chen o fele bien la akbar mai zanani dobe o ko so don yiri don yere don no montula Allahu akbar abla ni yere don ika dambe ikanga mini minke nyana ma ko manga minke abla ite filoma Allahu akbar yere don koroka bunde anna faka bon koroka bu ko doni ko yero don de afole yere don ngonte Allahu akbar na fura ko imay la gosini mando bentu ko ni ka nuko ko yoro don clara ka sala ko ke wal ma tlonga erla tire don mo ko ba fot longa la tire don mo to fula balikuma de la akbar non fura ko tire don barabana la akbar obe do fi dambela obe do fo iburujula tire don abla ko ebe son ko bem la akbar amina بسم الله كرمكم نك عبد الله نعم أمبا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نعم ينتني بي أبريكالوت لمغني وروي سامبا فلا أني مغني كلي أبلا ينشير هيرلا نعم على كانت لي هيرلا غفو بامبولو نفلك جتلا بيتني ويكني بسم الله كرول لا تلتاني ناني بي شنو لي تلتاني ناني أمود لبي الله أكبر كربان كري أمبا فكا كري ablay kurbon kari atmosfera dogungore anta fo sungalo de amba fo seli naka musaka selina musaka ablay ambe na sungalo rek wallahi ala imay ablay nyana ma ko nala nam ma fenve mana fo ko nyana ma ko degumba ko lafiya ba ko no isolay matama Allahu akbar nyana ma te no ya foite nyana ma ko na ayu fembi bolo akagele fenti bolo akagele Allahu akbar بسم الله كرمكم نك عبد الله نعم اما دامنا l'histoire de Bamako wula ñoñe krenkrene CNG Mali la buguni ministre mi ne onyo sinembe demsenu nga ko ma demsenu Musa Aga Ataye awako ayi sen firke demsenu sena krenkrena demsenu munu ni ma fenfembe ne olobese ka dantegali ke demsenu nu chema ka joro dimgoma ale firke olu sena ka ke komina soro afena bini a joro re kama abena ku yelema ka sagoyi o de kuma bien aywa Mabo Islami et composition d'orientation stratégique comité d'orientation stratégique o ma olu ako ke anire daman ngonche akeke kana forma siko nga akeke tlenia fane konala nam mi so de mako ka kuna funi o kambe sensena ni gazi ntanya e bamako yande ayata alama ko kada kan bintenembe de pon nu na datu kun bintenembe de aywa lakana balia nyono
terroriste cɛ kelen o ye o bɔnɛ ani la saba o jogina muguni kisɛ ci min ni o kɛra anw ka faamaw ni awa banbanci ninnu ni ɲɔgɔn cɛ walasa min ye agence kafo jiginnen tile la muguni kisɛ cibaw ani binganikɛlaw ye min kɛ ko u ye muguni kisɛ ci nka u taara ni $50 bɔɲɔngo ye hali sisan mɔgɔ tɛ tacogo dɔn o tacogo la min ye an ka yelenko a fereke ko n'a ɲɔgɔnnaw ye président Bandaw a n'a ka kulu k'u ye ntura minɛ a biɲɛ ma ka ka gouvernement de transition ka bini nin kalo daminɛ la avril kalo c'est kurantigɛ banbali min bɛ an ka jamana kɔnɔ ko u y'a kɛ komi n'a sɔrɔ u y'u fɛ ko ye bi ministre min n'o ɲɛsinnen bɛ yelenko ni dugujukɔrɔ nafolo ko ninnu n'a ɲɔgɔnnaw ma Lamine Seydou Traoré a ye ɲɛfɔli kɛ a y'a yira k'a fɔ a ko gɛlɛyara nka o gɛlɛya in olu semako tɛ nka u bɛ k'u sɔn dɔɔni to foyi la sigiliw kɛra direction nationale de l'énergie du Mali yɛrɛ dalala la maa caman tun bɛ a kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛnna minnu ni olu hakilinaw se ka hakilina don maa wɛrɛw hakilina na ka yɛlɛma don jamana kow la walima ka wuli Bandaw ma ida de dɛ a y'a ka ministre bila ka taa Côte d'Ivoire k'a ka taa fɛɛrɛ ɲini la an b'o de bolo ma bi. Nouvel horizon. Comité d'orientation stratégique. Ma 50 bɔɲɔngo u ye olu de ta wa a taara tacogo suba bɛɛ lajɛlen na bɛɛ y'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ i n'a fɔ min fɔra san soir de Bamako kɔnɔ k'a kana fɔ maa si kɔ inclusive. Ayiwa. Walasa yɛlɛma min bɛ an ka jamana kunkan politique yɛlɛma ani fanga yɛlɛma fanga kɛrɛnkɛrɛnnen minnu b'an ka jamana kɔnɔ politique ani institution o baaraw olu de bɛna i hakili to a baaraw bɛɛ lajɛlen na min ye karata yɛrɛ a nafolo bɔli ka musakaw bɛɛ lajɛlen bɔ a la ani yɛlɛma minnu kan ka kɛ fanga kɛrɛnkɛrɛnnen minnu b'an ka jamana kɔnɔ Union européenne na ka kɔngɔmalen bɛ euro wari miliyɔn 100 k'o bila anw ka bolo kan min bɛ se ka to transition koba minnu bɛ bi n'o ye ko kɔrɔtɔlen ye a bɛ se k'i ɲɛsin o ma cogo min na. Ayiwa. Ablaye. Macron ani an ka jamana ɲɛmaa minnu ye G5 Sahel cɛbaw ye u ye ɲɔgɔn ye kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ kɛ u y'a yira k'a fɔ min ye transition ye cɛmancɛ fanga min ni o sigira Tchad jamana kɔnɔ Idriss Déby Itno o ka ntanyali kɔ ko maa man kan tɛ ka ninnu to u yɛrɛ ma u ni dɛmɛ ka kan wa maa man kan tɛ k'a fɔ k'i bɛ fereke don u sen na. Nin waati na section min bɛ RPM tɔgɔ la commune 5 kɔnɔ ko sariya min bɛ parti bolo o sariya ninnu kan sɔsɔli yɛrɛ ma section RPM commune 5 a y'a yira k'a fɔ ko ka maire Amadou Ouattara ani maa caman minnu ni olu ye parti section maa caman ye ko ka olu gɛn ka bɔ parti kɔnɔ parti ka se ka a yɛrɛ sɔrɔ cogo min na. Ayiwa. Le républicain kuma na. Nin waati na gɛrɛbu min ni a bolodara an ka dɔgɔtɔrɔsobaw kɔnɔ ani Kati k'a bɛ komi maaw ye i tulo jɔ a kɔrɔ nka u ma don a donda fɛ bɛrɛbɛrɛ dɛ dɔw nana dɔw ma na baara kɔni a bɛ komi baara ma solusala baara kɔni kɛra mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko o ye ko wɛrɛ ye. Ayiwa. Parti politique a fɔ min kɛ ko parti politique ninnu ko nafolo tɛ bɔ ka kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin u ma i n'a fɔ sariya y'a bolo da cogo min na cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ye n'o ye Mokhtar Wane ye ko parti politique ko u ye kuru dɔ sigi ne Mokhtar Wane de bɛ k'i kanga parti politique ni nafolo sɔrɔ cɛ i n'a fɔ o ye laada ye an ka jamana kɔnɔ ni sariya ma wuli kɔni ko ne sariya ma wuli n'a ma di Mokhtar Wane min kangalen don ani a kɛli cɛ ko Mokhtar Wane kɛ walan sɛmɛ u ka laɲini bɛɛ lajɛlen bɛ o de kama nin waati Ablaye gouvernement welilen don CNT la ka d'a kan sariyatigiw ani jamana yɛrɛ a yebaliya fanga yɛrɛ bolili an ka jamana cɛmancɛ yɛrɛ kan fo ka taa se sɔngɔ yɛlɛn dantɛmɛ sɔngɔ min dalen bɛ n tɛ sanfɛnw kan gouvernement a welelen don ko ka kɛ ɲɛfɔli kɛ CNT kɔnɔ ni o ye an ka bulonba ladege ye cɛmancɛ fanga in waati in na k'o kɛ ɲɛfɔli kɛ républicain y'a fɔ les échos wili écho wili y'a fɔ Ousmane Almoudou n'ale de ye syndicat de l'éducation signateur du 15 octobre 2016 ye a ko tiɲɛ yɛrɛ la faamaw ye u seko kɛ waati dɔ la
olu ye laɲiniw kɛ baara bila kɛra fo ka taa se kalo 6 ɲɔgɔnnaw ma baara taara bɛnkan ma ko nka faamaw bɛ k'aw senna sumaya ko dɔw la ka da kan bɛnkan min tɛmɛna gouvernement ni UNTM cɛ baara tɛ ka kɛ o toga la ko bɛnkan min tɛmɛna UNTM ni gouvernement cɛ o de bɛna k'u ka fɔnko ɲɔgɔn kɔ sababu yɛrɛ syndicaliste ninnu u ye bɛnkan min tɛmɛna ni gouvernement cɛ u ye dantigɛli kɛ wa u ye saranganali kɛ k'a fɔ don n'a nataw la mɔgɔ bɛ se k'i sigi ni gɛlɛya min ye école ko sɔrɔ o gɛlɛya wɛrɛ o bɛ sɔn k'i kunda an kan tugun dɛ ala k'an kisi Ablaye nin de ye kuma min ni an y'a bɔ ECHO kɔnɔ nka ale Mali ani Banque mondiale ko min bɛ se k'a to baara bɛ se ka segin Mali kɔnɔ baara a bolo fara suguya bɛɛ lajɛlen o bɛ se ka segin Mali kɔnɔ cogo min na Banque mondiale de filɛ nin k'i bolo fa k'a to Mali ye k'a jira k'a fɔ minnu bɛ dɔ kɛ la u kan ka dɛmɛ k'a sababu kɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen sigira sentigɛ kɔnɔ k'a sababu kɛ ko caman ye an ma gɛn 2 miliyari 30 CFA wari miliyari 33 ye. Ayiwa info matin a ko di. Ayiwa min ye fanga sugu ye k'a firi a nun kan min kɛra uti kalo tile 18 Amnesty k'a bɛ komi a kelen bɛ ka an ka genti n'o y'an ka sɔrɔsilakaw ye denmisɛn minnu ni colonel de denmisɛnw don n'u hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ olu minnu ye wulikajɔ in sɛnsɛn ka taa a laban ni Ibrahim Boubacar Keïta minɛli ye Amnesty ko a bɛ komi o kɛlen k'u genti cɛbaw gun bi u gunnen don ka da fɛn min kan an ma kɛ ala ye ko de dɔn sécurité ani APR Union européenne k'a y'a kantigɛ da yɛrɛ dɛ fo ka tabali gosi an ka jamana kɔnɔ min b'a a kunna a kan cɛ a ye dantigɛli k'o la Ablaye professeur Saliku Sanogo a ko ale de bɛ bi URD kɔnɔ kɛra k'ale de ye ɲɛma dangan yɛrɛ cɛba in kɔ Sumayila kɔ a ko k'u ka parti nin a bɛ taa kalata la wa tigɛkɛ k'a kan ka fɔ a tatɔ kalata la dɔ bɔra dɔ fana bɔra k'o ta tɛna k'o ye dɛ a tatɔ kalata la wa a kɛtɔ ka taa kalata la ka a kunna wolo fana a se bɔ ten ta n'i bɔra fo i ka ye o tɛ wa o de don indépendant kuma na a ko di awa URD ko sigi kelen bɛ wa o hɛrɛ kelen bɛ ko kɔrɔtɔlenba de cɛba min ni o de bɛna kɛ URD ka cɛbɔ ye o tɔgɔ fɔli ka tila jɛgɛ kɛ n'o ye sigi kelen bɛ n'o de wa mɔgɔw kɔrɔtɔlen don ko ayiwa mun ni kisɛci min kɛra ka fɔ jiginɛ kɔnɔ tile la jamanaden ɲɛntanci 3 olu tora la maa 10 bɔɲɔgɔnko olu joginna wa nafolo min taara dɔ y'a fɔ sisan gafe wɛrɛ kɔnɔ sefa wari miliyɔn 50 k'o taara suɛ hali mɔgɔ tɛ tacogo dɔn la a tacogo min o ma binkali kɛ yan o de ye tacogo ye ayiwa a kabɛbɛ min na an t'o de dɔn wala o de ye tiɲɛ ye Ablaye jamana bɛ se ka sigi a ka jamana ma cogo min na fanga latika yɛrɛ min tɛ cɛmancɛ fanga ye o bɛ se ka na anw fɛ yan cogo min na mais diɲɛma minnu n'olu ye diɲɛ kɔlɔsibaw ye n'olu kɛlen bɛ k'i ɲɛmada Mali ka ko bɛɛ ma n'u ye saranganali kɛ ka fɔ cɛmancɛ fanga a kana to kalo 18 kɛ fori k'a sɔrɔ aw ma kobaw boloda a kɔnɔ ni aw bɛ se ka nɔrɔ bila don min na o dun ye kalataw de o kalata ninnu ni maa caman bɛ k'a fɔ labɛnw ma kɛ a musaka an b'a bɔ min Union européenne i kɔfilɛ anw na dɛ k'a kɔngɔ malen bɛɛ a kalata ninnu bɛɛ lajɛlen yɛlɛma fɛn fɛn n'o kan ka kɛ fanga yɛlɛma ninnu n'a ɲɔgɔnnaw ye a kɔngɔ malen bɛɛ ka a nafolo a musaka bɛɛ lajɛlen bɔ. Très bien. Ablaye ni do iso be ka jɔn ye dɛ ngo mamu mi so ba be ka jɔn ye ne wala fo ayiwa le repère kumana ni wati na yira ka fɔ direction générale des collectivités territoriales Abdraman Cissé aba ko ye jala dama de a kɛ grade de chevalier dans l'ordre national du Mali français. Très bien. Tubabu yɛrɛ wa non tubabu de filɛ nin ye kana nin wali in kɛ nin ye ayo tubarikalla Tchad Maréchal Ibn Déby a ka saya sen fɛ a muso n'o ye Hinda Déby ye a ye kuma ta koyi
a kumana nin kɛnɛ in kan min ye ko ye mɔgɔ sigilen tɛ ni min nka ale kumana dɛ ayiwa nin tɛ laada ye nka muso kumana nin don tubarikala Ablaye père de y'o fɔ le challenger kumana ministre Lamine Seydou Traoré min ye baaraw ye baara minnu bɛ se ka to yelen a ka sagonsagoni yɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ se ka nɔgɔya malidenw ma cogo min na la hawla funteni o bɛ se ka kunbɛn cogo min na a ko k'ale b'a kalama kosɛbɛ ale yɛrɛ a b'a kun kan ka d'a kan ale fana ye maliyɛn de ye ko gɛlɛya min bɛ jamanadenw ka yelenko la ka kɔn ale ka jɔyɔrɔtigi ɲɛ ye ka na jɔyɔrɔtigiya la a b'a bɛɛ seere ma ko ka d'a kan a ko b'a yɛrɛ fana ayiwa mais an tɛ position kelen na ni kuranti kɛra groupe d'u ma a t'a di an ma le malien ayiwa min ye premier ministre Mokhtar Wani k'a bɛ fɛ ka kɛ kangaran de ye wa malidenw u ka laɲiniw ka i kanga olu ni o cɛ wa o la sa bi mɔgɔ bɛ se k'a fɔ an ye kɛlɛ dɔ tiɲɛna an bolo a bɛ dɔgɔkun damadɔ bɛ bi UNTM Union Nationale du Mali a baarakɛla bɛɛ lajɛlen ka hɛrɛ kosɔn gouvernement min bɛ Mokhtar Wani tɔgɔ la a ye ale yɛrɛ kelen pe a yɛrɛ kun a bɛ komi a bɛ ka sariya dɔw ta minnu ni o na an ka sariyakisɛba yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn kan sɔsɔ a bɛ sariya dɔw ta la samaciya bɛ sariya minnu na a bɛ ka sariya dɔw ta yɛrɛsagokɛ ka kow lajɛ min bɛ bɛn a ma ko o ta i n'a fɔ OCLEI Office central de lutte contre l'enrichissement illicite nin ye sariya ye min na a nana sa a sima kɔrɔni si ye a bɛ yen kabini de 2019 Ibrahim Boubacar Keita ka fanga waati la nin n'a ɲɔgɔnnaw min ye nin ye n'a bɛ ka kɛ jamanadenw ka samaciya kɛ bɔ u ni ɲɔgɔn cɛ premier ministre bɛ k'i kanga o ni o kɛli cɛ nin tɛ ɲuman ye an b'a kuncɛ ni kojugu ye waati sera kojugu ayiwa nin ye maaw ye minnu ni olu ye tiɲɛnikɛlaw ye ɲɛnamini fɛn feerebaw olu de filɛ nin ye ka na yɛlɛma ka kɛ fɛn suguya wɛrɛ ye tuguni min tɛ feerelikɛlaw ye o la sa min ye u nɔbɔli ye a faamaw ani lakanatigilamaaw bɛ u sɔnna cogo suba bɛɛ lajɛlen na an dalen b'a la ka fɔ timinandi o tɛ dɛsɛ foyi foyi la waati sera n'o tɛ basi ye n bɛna kuma kelen fɔ Bakari i ma Bakari ka kurusi ye bi yan a ka jumɛn a ka bila kurusi ma kɔlɔsi bi yan ne ma o lajɛ o Bakari wuli ka hakili jɔ basi ma Bakari ye n'a fɔ k'a ye ne hakili ye talibanw de la ka jumɛn talibanw a gabanin ta taliban ko kurusi de b'a la bi mais min b'a kana ayi e m'a ye o kurusi ta n b'a dɔn i m'a ye o n'a bɛ e m'a ye jaw de y'a ka bolila ka na ne kunbirilen bɛ kalan na tuma min na a nana ka ni i sigi bon n ka n'a jɔlen ayiwa n bɛna mun fɔ ye mobili fɔlɔ mun nana Sudan Bamakɔ yan Sudan Bakari a ma kɛ a tilala dɛ parce que ni n'a fɔ sisan a b'a fɔ a dɔn bɛ se Bakari ma ɲi a kɛra en septembre 1913 mobile fɔlɔ mun bɛ boli ka na Bamako yan capitale du Soudan o tun ye une voiture automobile torpedo marque Darcap appartenant au gouverneur Clausel. Torpedo. Aïe. À Bora Francidi. C'est la première voiture arrivée par train spécial. C'est la première voiture qui a roulé à Bamako. Torpedo. Gouverneur Bionkumbi. Gouverneur Clausel. Oui. Gouverneur. Maintenant, taxi follow mon gouverneur Bamako, taxi Kamogota. Oui, c'est en 1942. Que le taxi appartenait à un coiffeur libanais. Allez, il est installé à la place Chouchou, actuelle place de souvenir. Quand il était à côté de la cabine de téléphone même. Place Chouchungu. Ouais, quoi cabine de téléphone. Quand il y a téléphone où le droit vous taille taille kaso. Tiendo. Et à tout le moment comment beau. Au Koni Baximo Beno est. Ama Beno. Quoi cabine de tomber place là. Ouais, anne ne m'a Bena et Berbere. Mais il y a rien pour maman. Mais et tiens là cabine téléphonique kumbe abla yoro kum fere lundo ko jugo abla tiens la banko kun gadi ayo mais bi place rete ne il ta do ka fo ko place du souvenir rebi wallahi ayoro ni yoro sabati le mbay fie be ful ko falaka mo be ni so ja yoro mina abem ne be ka ke gwaw ye bi hali mo tete ali temen strati ayo dumbia amba jiti kambe